Agence Dunia Travel Service ako abibu nyamasegi folike kanyesi akasango hiji deumo au munu yedana takadaka au ka hiji labeni akechugo nyumana nantara herela kasegi herela dumunun kay berebereli kay nam moko be dien fenfena uba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur minto ma no fe no e Amadou Maïgaye ajora jorola nyamo ya ko fenfen ajora jorola kaniso jamola kamago berebere ka koto mogo tala mogo te mindo ka nyeira mogo la anyo barade soro dunya la kumukele kono akoka au bela jele la dunya silame munu me mali kono ani munu sigiro beno do diye jamana were umo ka fo sanwere o hijini o umura o baraw labe on damne nakaba op mana au munu ba fe ka hiji ke damu lakana ni basiki kono agence dunya akeme ko fere bela jele tige ka hiji ke chugo nyuma kalaw bela jele labe ka bla awnye minyi ka do shiro ni damu ye ka surunya au ka bato ke yoro la dumuni laki ka sanuma obi tobe ka bla au ka bolo ka sagana ka wati bela jele la dogotoro jole olu be aw no fe hiji ke yoro ani bato ke yoro wera bela jele la yoro be ani wati be baw bolo kuma do o ka busa ne de singa di agence dunia travel service Jenywan kele mimbe au ka hijini au ka humura ke ka nya ale de do o pana ni au be kuna foni were nyini aye weleli ke 66 71 37 24 70 64 99 71 ni au be u ka yoro nyini u fle ni hippodrome yere la immeuble station soma yafula kulukoro sira dala o pana minyi ka do agence dunia travel service ye kube duga uke hijini umura ke tugo nyuma ana musakaw ala ka no ya silame bela jele yi innal hamda Yirimajo Atetebugu 759 logements minye école franco-arabe Khalifa Kassoge sangelen baraw damnenen kofe dembaw yuka ni soja yira nyilansa minye jardin d'enfants ye ani ka damne première année katabla minye 7e année na o togo seben saraw ye wa kelenye kalo sara koni o ye wa kele ani keme duru ye école franco-arabe Khalifa Kassoge ale daele kunye awka demso mesega family ke chogomina dine ale tabulu la dien ale katugo la o de la sa école karamogo mafalemba bubulo arabukan ale ni tuabukana minye kalan katugo nyuma hukumu konnana école franco-arabe Khalifa Kassoge u kala no ka pano solaire sigi ka jibondo fana sigi yasa demso musaka baraka tugomina yasa ka o deon togo sebesa ay boli jona kata minye Yirimajo Atetebugu 759 logements uluka suguni fitini ni kereflala kata o deon togo sebe école franco-arabe Khalifa Kassoge ale konnana daw yelele no dongo do sogoma ni mami ba feka kuna foni nyini walma ka sega tay den togo sebesa nega juro sira munu be ubolo oye 91 22 73 50 89 44 38 88 74 02 93 95 walma 64 15 69 93 école franco-arabe Khalifa Kassoge ale ka layini aw ka demso nga sega kalange nanzaraka ani ka segu ka dine don ka jie fana ko da lento uye ayaw boli jona sabula place ulu ka dogo kosebe. L'autorité de protection des données à caractère personnel poursuit sa mission d'information et d'accompagnement des usagers. Cette fois-ci, c'est au cœur du grand marché de Bamako que l'APDP mène une vaste campagne de sensibilisation. L'objectif est clair, informer, sensibiliser et accompagner les commerçants et les entrepreneurs s'y trouvant dans l'accomplissement de leurs formalités déclaratives devant l'APDP. Au-delà de l'accompagnement, l'APDP assiste également les responsables de traitement dans le paiement des frais de dossier liés aux formalités déclaratives. Ces paiements au marché se font désormais de manière simple et sécurisée via la plateforme électronique Trésor Pay, le moyen de paiement sécurisé de l'État conformément à la vision de plusieurs autorités du pays. L'APDP tient à rassurer la population. Les missionnaires sont facilement identifiables grâce à leur gilet, leur badge avec un ordre de mission officiel. Tous les paiements se font exclusivement de manière électronique et donnent lieu à un reçu en bonne et due forme. Par cette initiative, l'APDP réaffirme son engagement à rapprocher ses services des citoyens, à promouvoir la transparence et à garantir une meilleure protection des données personnelles au Mali. لبيك اللهم لبيك En Balma, on est konafolié kabo commission des agences du voyage du Mali. Mali agent de voyage ou commission bas.
k'u b'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ n'i y'a laɲini k'a fɔ ka taa hiji la i ka wuli ka t'i tɔgɔ sɛbɛn agence la agence min bɛ yen n'i y'a kanu ko ka d'a kan 2026 hiji ko saudiya kelen bɛ ka sariya gɛlɛnba ta le 31 décembre 2025 n'o y'a sɔrɔ mɔgɔ min tɔgɔ ma sɛbɛn a bɛna gɛlɛya dɛ o de kosɔn agence ka tɔnba n'o de ye commission ye k'u b'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ ko wuli kuma dɔn o de ka wusa n sen ka di ye dɛ ko agence bɛɛ kelen bɛ k'i ka dayɛlɛ ka maliyɛnw kunbɛn cogoya min na tɔgɔ ka sɛbɛn joona o de kosɔn ne min y'a laɲini k'a fɔ i bɛna taa hiji la walima k'i ka maa bila ka taa k'i ka wuli ka bɛn sisan ka boli ka taa agence bɛ yen k'a fɔ n'i y'a kanu n'a ka baara taabolo y'i diya tɔgɔ sɛbɛnw i ka taa kɛ nin tun ye kunnafoli ye an ye kunnafoli min sɔrɔ ka bɔ Mali agent de voyage ka tɔnba la n'an k'a ma k'a fɔ commission ala k'a faamuya ko ɲuman di an ma assalamu alaikum Festival Grillade de Volaille ne ni y'a ta ko fɔlɔ ye kamamafɛnw ɲɛnama ani u jenini sɛw kamiw pigeonw kulokulubaw tɔnkɔnɔw kɔnɔsogontiw duguduguw fo ka taa se kayi n'a ɲɔgɔnnaw ma a baara bɛɛ lajɛlen labɛnna association Tom Dollar AMSTD ani radio Kiledu ka baarakɛɲɔgɔn kɔnɔna la nin tako fɔlɔ in a bɛ daminɛ nɔvɛmburu kalo tile 26 ka fori a tile 30 san 2025 terrain Shaba min filɛ nin ye Lafiyabugu a yɔrɔ man jan monument Cabral o yɛrɛ la aw minnu ye kamamafɛn marabagaw ye aw minnu ye kamamafɛn tobibagaw an'a jeninbagaw ye siyɛjennaw n'a ɲɔgɔnnaw aw kana sigi cogo si la aw ye aw bolofɛnw lakodɔn ka na aw tɔgɔ sɛbɛn nin ɲɔgɔn kunbɛn belebeleba in na n'an ko ma Festival Grillade de Volaille ni aw mago bɛ kunnafoni wɛrɛw la a ye weleli kɛ 76 42 42 02 walima 65 88 72 76 Plakasuma o teremani a ye wili joona ka na aw sigiyɔrɔ maminɛ ni Festival Grillade de Volaille denfaya minan sigilen bɛ cɛba min kɔrɔ o ye Saka Aliseni Kamara ye président délégation spéciale commune Kati kɔnɔ a denbaya mina Madame Diallo Jarafa Gakuye promotrice lycée Beydi Kunanji Mbadew Festival Grillade de Volaille n'a bɛ kamamafɛnw kofɔ nin ye a tako fɔlɔ ye aw kana to cogo si la nin ka lakale aw ye dugukɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuranfili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a dan ma diya mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxibolila don k'a to mɔbiliboli la a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana la nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka service wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲinɛ ka dantɛmɛwalew kofɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36 077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la
An filɛbaw ni an lamɛnbaw maliyɛn cɛman na musoman denmisɛn ani maabakɔrɔ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu bɛ Mali kɔ kan ani diɲɛmaa minnu tulo bɛ an na aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma. Ala ye bi ye kari ye tubabukalo ale tile 19 Octobre san 2025 wulada in na an ni sɔrɔdasiw don kosɛbɛ han olu de ka kibaruya ka ca bi wulada in na fala ye nka bamananw ko dugubilakaw sa laada wuli ye fala ye kunun ko ala y'a kɛ an sera k'an sen bɔ an kɔnɔkɔrɔ ka taa fara jama kan jama min taara Zumana Sako bila a dayɔrɔ laban na fala ye Zumana Sako janaja kɛra Falajɛ yan min ye a ka suturali o kɛra Amdalaye Saledon na n'o ye Amdalaye kaburudo ye fala ye ja dɔw bɛ yen waleya dɔw bɛ yen fɛn dɔw bɛ yen n'i y'u ye a b'i miiri janya kosɛbɛ kuma tɛ i bɛ maaw cɛla i bɛ maa minnu dɔw dɔn i n'u jɛra ka baara kɛ ni saya ma fɛn min b'a maa min fɛ yen fala ye foyi tɛ se k'o ban ala ka fɛn minnu bɛ maa waaju n'a ti kuma o ye saya ye Zumana Sako kunnafonidila denmisɛnnin ka dɔgɔ nin waati in na min ma garisɛgɛ sɔrɔ ka gɛrɛ a la sabula a n'an ka faama in si tɛ kelen ye ni janaja kan ka maa waaju kunun ko janaja kɛnɛ a bɛ maa waaju fala ye don dɔ la a waati y'a sɔrɔ ne bɛ baara kɛ radio Kiledu la n bɛ Kiledu ɲɛmɔgɔyaso bɛɛ lajɛlen fo surtout n yɛrɛ ka denmisɛnnin minnu bɛ yen n'u y'u tɛgɛ don a diya y'o fana ye n b'u fana fo fala ye don dɔ la ne ko n ko Zumana Sako bɛna n ka kɛnɛ kan a don ne tilalen émission na ne tun y'a lakali a bɛ lahara a ye ne wele a ko ne ma ale ka nali émission kɛnɛ kan o tɛ baasi ye nka a bɛ min fɔ n ye n ka na an ka kuma fala ye ne ye n labɛn alamisa dɔ tun don ne taara Zumana Sako nɔfɛ nɛgɛ kanɲɛ 8 ne tilalen n ka nɛgɛ kanɲɛ 7 journal la Kiledu la parce que alamisa sɔgɔma ne tun bɛ 7 heures journal kɛ ne taara Zumana Sako nɔfɛ ne taara sɔrɔ a sigilen bɛ yen a ka parti siège la fala ye nɛgɛ kanɲɛ 8 fo 17 ne ni Zumana Sako bɛ baro la n ye min don a la o don baro fɛ ani n ye a ka sanga jama sigi cogo ye fala ye diɲɛ kɔnɔ tiɲɛ dɔgɔyara maaw ti ɲɔgɔn lamɛn jɔyɔrɔ kama politiki fɛɛrɛw tigɛli kama Zumana Sako bɛ lahara dɛ ni n y'a da la n ka taa bɔ a la a ko ni degun y'ale sɔrɔ o ye parti politiki minnu ka mɔgɔw tun bɛ transition kɔnɔ n'u bɛɛ lajɛlen bolo kalata ka kɛ joona olu ka se ka ko ɲɛ sɔrɔ u ka fanga sɔrɔ o de kun ka ca kosɛbɛ fala ye a ko ma ko don dɔw kɛra a fɔra ko ale yɛrɛ tɛ fɛ farancɛ fanga in yɛrɛ ka ban a su fɛ ale y'a ka mobili ta a taara ATT fɛ yen a ko an b'a fɛ ka fɛɛrɛ o fɛɛrɛ tigɛ k'o ye nin ko in ɲɛli ye n'o bɛ se ka dɔ fara a kan an k'a bɛɛ to yen Mali don n'a ma fɔ an ɲɛna a bɛ fɔ an kɔfɛ don dɔ la ne ko n ko munna n ko o wagati bɛɛ kun bolo ko ko se tɛ mɔgɔ ni minnu bolo u ye fanga minɛ k'olu ni ɲɔgɔn cɛ dɛ k'a waati fala ye hakilina min tun bɛ yen o ye a ye bɔ yen joona a kana aw yɛrɛ sɛgɛn Musa taara ka ban aw bɛna ni mun baara ni mun sigi sen kan anw kan ka na o de kɛ a y'a teliya a k'a da an ma a ka kalata labɛn aw ka taa Zumana Sako ko don dɔw la fɛn dɔw bɛ f'i ma i b'a tigiw wele mun nana f'i ye k'o sigi k'i b'a tigiw dɔn fala ye a ko a bɛ san caman bɔ an ka jamana kɔnɔna na
mɔgɔw bana ka sigi ka ɲɔgɔn lamɛn ko taara an ka jɛrɛkɛnɛw la min bɛ min ye kosɛbɛ a y'aw teliya tan t'an bolo aw kana tɛmɛ miniti 2 kan maa minnu yɛrɛ ta ye jamana ye jamana bɛ sinsin minnu kan a ko olu tun ye miniti 2 miniti 3 ye nka minnu ye tubabukan mɛnna k'olu de tun ta y'a fanba ye fili min ye an ka jamana tutigɛbaaw sɔrɔ o de ye k'an sogolo k'an bɛɛ tubabukan fɔli ma fala ye fɛn o fɛn bɛ yen n'a k'an ka sigi ka dilan ka ɲɛ anw ka jamana kɔnɔ n'a ni fanga ɲini bɛ taa ɲɔgɔn fɛ a tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ fala ye kuma tɛ anw ye jamana min ye dutigiw de bɛ anw fɛ yan kabilatigiw de bɛ anw fɛ yan donsokuntigiw de bɛ anw fɛ yan alimamuw de bɛ anw fɛ yan tontigiw de bɛ anw fɛ yan kerecɛn diinɛ ɲɛmaaw de b'anw fɛ yan fala ye ne hakili la ni ne ma fili ninnu si tɛ sigi kalata la dɛ jamana min maaw lamɔna o sira fɛ n'i nana mɔgɔ sigi ka tila ka wuli wagati fɔ a ye i y'u bila kɛlɛ la wa i m'u bila kɛlɛ la n'i ye an ka nin waati sɛgɛnw lajɛ fala ye a caman tɛ ala nɔ ye dɛ an yɛrɛ ka laɲiniw b'a la an y'an sigi nkalon k'o kɛ tiɲɛ ye waati jan hali minnu ye démocratie kɛlɛ in kɛ fala ye maa minnu tun b'u la n'olu tun y'a dɔn k'a fɔ ko in bɛ se ka ɲɛ a kan ka taa sira min fɛ n'u ma lamɛn u si jɔyɔrɔ kama u y'u sen bɔ a la k'a to maaw bolo maa minnu ye funankɛninw ye n tɛ tilen k'a f'i ɲɛna yan n y'i jɔlen t'i ye kɛnɛ min kan n'i y'i sigi maaw b'a fɔ k'i kun tɛ yen maa caman bɛ yen olu ye ko ninnu natɔ ye kabini yɔrɔ jan depi Musa binna olu yɛrɛ bɔ ko ninnu bɛɛ lajɛlen na fala ye n tɛ ka démocratie maaw jalaki an ka jamana yɛrɛ kɛcogo do fala ye ka da mun kan fɔ n ko ɲɔgɔn ka ko la ni politiki kɛlɛ ma daminɛ démocratie la dɛ a kana kɛ démocratie mɔgɔw ɲɛna ko parti caman tigiya in k'a daminɛna u tile la dɛ u ka ɲininkali kɛ u bɛ se k'u ka tubabukan tɔgɔ kɔni fɔ ko multipartisme nka min ye Modibo kana fanga la Filidabɔ ka parti tun b'a bolo Dirisa Jara ka parti tun b'a bolo o partiw fala ye a ɲininu de fɛ k'u ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'u ka kɛ partiba kelen ye Filidabɔ ninnu ma don a kɔnɔ PSP fan dɔw donna donc a kana kɛ maaw ɲɛna ko démocratie de nana ni parti caya ye Mali kɔnɔ ayi démocratie y'a sɔrɔ parti caya bɛ anw fɛ yan ko min bɛ k'an sɔrɔ nin waati laban in na fala ye nkalon ma munna ka da an ma da an y'an sigi a kan nkalon fɔlɔ ye mun ye ka baara kɛ ni walikan ye i bɛ miiri n'a ye i bɛ wuli n'a ye minnu bɛ yen n'olu bɛ kodɔn o ko la olu de bɛ baara kɛ olu de bɛ jɔyɔrɔ sɔrɔ olu de tɔgɔ bɛ don ko bɛɛ la anw alimamu bɛ wele awɔ imamu e ka dugawu kɛ an ye an ka kɛnɛ wuli imamu dugawu kɛ an bɛna kɛnɛ sigi anw tontigiw bɛ wele wala a y'a jija n'a taara a ka sarakaw bɔ an ye a ko bɛ se ka ɲɛ cogo min nka ko yɛrɛ ye mun ye mun de don aw ka filɛlan ye mun ye a la aw alimamiw aw tontigiw aw kerecɛn ɲɛmaw aw taabolokɔrɔtigiw aw musokuntigiw aw kamalenkuntigiw aw dugutigiw aw yɛrɛ ka fɛla ye mun ye a la fala ye o de la hali sisan ne ko n ko a dɔ kɛra nka a ma labɔli kɛ fɛn mun filɛ nin ye bi in na sen na fala ye n'i y'a ko ɲɛɲini k'a sɛgɛsɛgɛ an bɛ ka fɛn o fɛn fɔ o si tɛ o aw m'a fɔ ko dugutigiw kɛra dugutigiya u ma kɛ dugutigi ye wa dugutigi jumɛn ka soda la ko marifatigi dɔ sigilen bɛ k'a kɔlɔsi e y'o ye wa marifa bɛ maa min bolo n'o nana dugutigi sɔrɔ dugutigi bɛ tugu o de kɔ kɛ a jateminɛ kɛ e ye ne sigi ko ne de ye dugutigi ye k'i ka danaya bɛ n kan ka darapo don n kan na ka jɔnjɔn don n na nka ne bɛ tilen ka fɛn dɔw fɔ aw ɲɛna aw t'a jateminɛ e ɲɛna ko zizi kelen ni zizi n'an fɛn fɛn bɛnna kɛnɛma fala ye tɛlɛ la o t'an bin o ayi non o to fanga t'u la dɛ nka mun b'u bolo marifatigi a ye taa karisa minɛ ka na marifatigi de bɛ taa minɛ a y'a kɛ tan marifatigi de bɛ
fala dugu fɛn fɛn filɛ nin ye ko bingali bɛ ka kɛ sini ma sinikɛnɛ ma u ka drapeau turu ko yan ye dugutigi ka so ye sɔrɔdasi dɔw ka sigi a da la i k'i sigi k'a lajɛ mɔgɔ bɛ ka kuma minnu fɔ ko an ka dugudenw ko ka marifa d'u ma ko k'u labɛn a labɛnni fɔlɔ tun ye dugutigiw ka responsabiliser de ye an filila yen ne n'i ye fɛn fɔ kana da dalafɔli ma a lawaleya hali dugutigi yɛrɛ ka lakana kama kɛ e drapeau turu mɔgɔ min ka yɔrɔ la i ye drapeau d'a ma fala i y'a exposer nin wagati in na dɛ i y'a yira juguw la dɛ mais ne m'a lakana dun i b'a lakana de fɔlɔ bon dugutigi vraiment e bɛ yɔrɔ min na yen yɔrɔ compliqué fala hali préfet ni sous-préfet ni fɛn minnu bɛ togodaw la munna u bɛɛ bɛ seginnen don ka na dugubaw kɔnɔna na bi n ko lakana de bɛ yen gouverneur a bɛ segu dugu kɔnɔna na dɛ an k'o fana fɔ koyi anw maire caman ye duuru don fiɲɛna ka na an da segu mun na bakɔfɛla mɔgɔw anw yɛrɛ ka farakɔkaw wala dɔwɛrɛ tɛ o n'an bɛ fɛnw kɛ an k'u kɛ k'u minɛn fa bi an ka cɛkɔrɔba joli bɛ yen n'o y'u senbɔ ko in na k'u sigi kɛrɛfɛ falaye a ta dɔrɔn transition daminɛ waati ni sisan i k'a lajɛ maa joli bɛ yen bamakɔ yɛrɛ n'o ye i donni jigi k'a fɔ i cɔn ka taa n jija fɛn dɔ la min bɛ nafa hali n'i y'a fɔ mɔgɔw ɲɛna bi ko ka bɔ ka meeting kɛ bamakɔ a bɛ gɛlɛya dɛ munna parce que fɛn dɔ de bɛ yen fanga de b'o yɛrɛ kɛ k'a yɛrɛ lakɔlɔsi ntuloma bɛ te kariw bi minnu tun bɛ yen k'u tɛ fanga in fɛ fala ye olu caman de gɛrɛla fanga la o de la k'o bɛ ka gɛlɛya bɛɛ ɲɛ b'a la o n'i banna tiɲɛ ma i bɛ nkalon de ta ka baara kɛ n'a ye n'i ye nkalon ta i tɛ taa yɔrɔ si fanga u bɛ baara la fala ye u bɛ k'u cɛsiri ŋaniya min b'u la u k'u jija u bɛ maa minnu bila ci la olu fana ka kɛ ten Asimi tilennen o tɛ ko in bɔ dɛ ayi Asimi kelen tɛ se k'a dusu don maliyɛn bɛɛ la dɛ Jaw ka ɲi o ti a bɔ Wage ka ɲi o ti a bɔ Modibo Konɛ bɛ k'i cɛsiri o ti a bɔ nka bi fala ye n bɛ Modibo Konɛ fo kabi kuma jan ne y'a f'i ɲɛna yan n ko nin waati in na a ye renseignement ko kuma kɔni o ka gɛlɛn dɛ nka baara min bɛ ka kɛ renseignement na bi Modibo Konɛ kɛlen don k'i jɔ a jɔyɔrɔ la bi kunnafoni sanuma kunnafoni jɛlen kunnafoni latikaw u bɛ sɔrɔ ka di an ka sɔrɔdasiw fana b'u se la nka fala ye i ni maa min bɛ si n'o de y'i jugu ye a ka gɛlɛn i ka se ka bɔ ko la dɛ anw ka dugu misɛn n'anw ka dugu caman bɛ yen bi bin kɛlen don k'a fɔ ko fanga man d'u ye a ka d'u ye dɛ nka se de tɛ u ye sabula u ni marifatigi de bɛ si dugu misɛn ka dɔgɔ bi yɔrɔ ka dɔgɔ bi Modibo Konɛ ninnu tɛ yɔrɔ minnu kibaruya sɔrɔ k'a di nka a ko ka gɛlɛn kosɛbɛ fala ye an bɛ Sadio fo yan monsieur le ministre Déby e kun t'o dɔn wa ale ka référence ye Déby de n'i kɔni y'o fɔ kɔni fɛn fɛn b'a kun a b'o bɛɛ d'i ma nka e n'a tɛna ɲɔgɔn ye de fala ye u k'u jija u bɛ maa minnu bilara ciw la u k'a bɔ a sira fɛ an sera yɔrɔ la sa ɲangini kuma sera koyi hali bi wulada in na an bɛ taji ta la Bamakɔ kɔnɔna yan tajiko gɛlɛya bɛ bɛɛ kan bɛɛ bɛ ka bɔ k'a ɲini aw ko a tɛ feere budɔn na maa ma munna sɔrɔdasiw bɛ na ni budɔn ye olu bɛ na n'a san daliluya jumɛnw de b'o olu bolo n'o tɛ mɔgɔ maliyɛn tɔw bolo n'o b'olu yamaruya olu sɔrɔdasiw b'o kɛ kun jumɛn na ani u bɛna désordre mun créer olu minnu yɛrɛ kan ka basigi kɛ ka kɛ ka mɔgɔw o bɛ se ka kɛ cogo di Bamakɔ minnu tulo bɛ an na u bɛ yan Bleu Blanc min filɛ nin ye ATT-Bugu sirafara la min kɛra bi bɛɛ y'a ye ala farala an kan jamanadenw yɛrɛ y'u yɛrɛ minɛ quoi mais an bɛ fɛ k'a dɔn mun b'olu yamaruya aw ko min tɛ kɛ olu bɛ na a ye ko k'a kɛ u kun fanga la o bɛ se ka kɛ cogo di jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ko k'a tɛ kɛ an b'a fɛ k'o de faamu sariya dama ka kan maliyɛn bɛɛ lajɛlen ne yɛrɛ bolo n ko armée ka stock b'a bolo a ka baarakɛyɔrɔw la de nin ye ne ɲininka dɛ sekaw y'u ta fɔ k'a bɔ fɔ la ka lettre ci maire ma ko sɔrɔdasiw bɛna dɔw bɛna taji ta ka taa feere o don ko ɲɔnɔ
dɔ tun b'a fɛ ka ŋaniya ɲuman kɛ Fala ye a nana a ka carburant réserve bɛ yen a y'a dayɛlɛ k'a lajɛ a k'a bɛna dɔ bɔ ka dɔ feere dɔ nana sɔrɔ yen finitigi dɔ o k'a ma k'a ka dɔ bɔ a ko ko a ne ye n sara commissaire la n ko n bɛna dɔ bɔ nka n b'a fɛ ka dɔ di aw bɛɛ ma o taara ɲɛfɔ finitigiw ɲɛna ko a ko dɔ bɛ yɔrɔ dɔ la k'a bɛ ka taji bɔ ko ka taa feere u nana cɛ minɛ ka tila ka cɛ bila parce que commissaire tun b'a kalama nka o kelenw tilara ka na fanga la tuguni n'an m'a lajɛ de anw bolo aw ka dotation ma aw bolo aw ka kan kɔnɔnaw la aw de kan ka kɛ n'aw yera dɔrɔn an hakili bɛ sigi kɔsa in na ne ye milieu logement policiers ye corridor la u bɛ ka mɔgɔw dɛmɛ ka se ka taji ta CNJ denmisɛnninw bɔra u bɛ ka taji ta mais bi n ye min ye bilebilan na a ye n jatigɛ mais maliyɛn minnu tun bɛ yen n b'u fo Fala ye parce que mɔgɔw m'u ta u dusu fɛ i b'a dɔn ko bilebilan tun ye min yɛrɛ sigi sen kan mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen k'o ye muso ye u ye aran dɔ jɔ olu ye muso tun bɛ mɔbili min na u ye aran dɔ jɔ olu ye olu ta bɛ se ka nɔgɔya cogo min maintenant anw balikutɔw anw k'an fasa fili an tor'o de la ninnu nana ta jamana ɲɛmɔgɔw k'a lajɛ dɔ ko ne ma k'an kan ka n ko nin bɛɛ bɛ se ka lakaliya nin bɛɛ tɛ se ka lakali Fala ye nin ye an donkan ye ko an teriw olu kɛra anw dɔ ye an fana kɛra u dɔ ye sa o mɔbiliba bolilaw Sinakɔrɔ mɔgɔw Bɛnkadi mɔgɔw a n'a groupe tɔ bɛɛ Fala ye ne b'u fo Fala ye i b'a kalama ko chauffeur dɔw minɛnen don fɔlɔ wa i t'o kalama i b'a kalama ko chauffeur dɔw tununnen don wa i b'a kalama ko mobili bɛ jeni ka chauffeur dɔw to a kɔnɔ wa u n'u ka parantiw wa donc ɲɛmaw u k'a lajɛ ne m'a fɔ u ka fɛn bɛɛ k'u ye dɛ nka u ka hakɛw kɔni dɔw kan ka lajɛ ten u ka sigi sen kan u k'o sɔrɔ bi u fana bɛ baara la nka n y'a f'u yɛrɛ fana ye ni jamanadenw ɲɛjɔyɔrɔ kɛra aw ye a bɛ caman mu aw tɔgɔ la yaasa aw ka se k'aw sago sɔrɔ n'a ye baara kɛ ni maa m'a dɔn aw ye ala b'a dɔn aw ye Fala ye maa min kɔni dara tiɲɛ fɔ kama o tɛ sa bolokoloya la Abubakar Kulubali Grand bɛ yen k'u ni anw ka fɔnba fana karila ɲɔgɔn na n'o ye Abubakar Sidiki fa ye a ye kuma dɔ fɔ a ma bɛn u ma a ma diya u ye bi a ma diya u ye sini Grand bɛ yen Sinakɔrɔ ka kunnafonidila ale ye bataki dɔ ci an ma an k'a di maaw ma u yɛrɛ k'a lamɛn Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan bi ye kari ye octobre kalo tile 19 san 2025 Abubakar Kulubali ye kunnafonidila ye Sinakɔrɔ Mali jɛkulu kɔnɔna na syndicat national des chauffeurs et conducteurs routiers du Mali an balimaw nin ye jajuru ye min bɛ ɲɛsin Abubakar Sidiki Fɔnba ka kɛwale dɔ ma a ye min ta ka ɲɛsin chauffeuriya ma Abubakar Sidiki Fɔnba ye jajuru dɔ kɛ min na a bɛ ka chauffeur ka sɛgɛw bɛɛ lajɛlen ani chauffeur ka tɔɲɔ ani chauffeur ka sanjikɔrɔ boli ni sudibi boli chauffeur ka bɛ farati mun na ka bɔ Abubakar Sidiki Fɔnba ka fara o kan chauffeur bɛ ka minɛ otage la dɔw bɛ ka fatu ala ka hinɛ olu la Abubakar Sidiki Fɔnba bɛ ka nin bɛɛ lajɛlen don ji la ka yira k'a fɔ an ka cakɛda k'an ka baara k'a lagosi walima k'a bila siga minɛn kɔnɔna na o kuma sanni an ka taa yɔrɔ jan aw ni ne an ka jɛ an ka Abubakar Sidiki Fɔnba ka jajuru in lamɛn sanni an ka lamɛn Abubakar Sidiki Fɔnba ye mɔgɔ min tɛ maadenni ye Mali kɔnɔ anw ka faamu na sabu Abubakar Sidiki Fɔnba bɛ baara kɛ yɔrɔ min na o de ye CNT o kuma an ka CNT baarakɛla dɔ ka kɔrɔfɔ lamɛn nin waati in na kuma min chauffeur b'a ka bi kɛrɛ daga kɔnɔ kuma min chauffeur b'a ka minɛ otage la kuma min an bɛ ka kule n ko hakɛ t'an ye an bɛ fɛ convention ka waleya ka di an ma an ka bila an ka hakɛ kɔnɔna na an tɛ INPS sira an tɛ AMO la kuma min n'an bɛ sɔnna ka baara kɛ nin bɛɛ lajɛlen kan Abubakar Sidiki Fɔnba ka mɛn kan a ka jajuru aw ni ne an ka lamɛn ɲɔgɔn fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na ko ka essence escorter dɔw b'u tugu a kɛ n'a fɔ ka mobili tiɲɛna
ni convoi taara k'u to u bɛ tila ka carburant feere terroriste ma ni zen ni pɛrɛlen tɛ i tɛ taa wa chauffeur ni fɛn bɛɛ fɛɛrɛ wɛrɛ bɛ k'a la mun tɛ nin ye an tɛna an da don o la parce que a ko tɔ kɛra a complicité barika bɛ ka bonya trop i bɛna ye ni a fɔra ko camion bɛ escorter normalement i kan jateminɛ de kan ka kɛ bɛɛ k'i ka fɛn bɛɛ lajɛ bon ni convoi taara dɔrɔn a tɛ jɔ mais il y a d'autres qui font exprès k'a kɛ n'a ko fiɲɛ dɔ ye mobili sɔrɔ pour que convoi ka taa k'o to après u bɛ terroristes servi an ye nin bɛɛ faamuya o donc fɛn in ŋaniya dɔnnen don aw bisimila ko kura an kɛlen kɔfɛ ka Abubakar Sidiki fɔnbaka nin ja in lamɛn a bɛ mɔgɔ fari faga i ka baara la a bɛ mɔgɔ kunba suli faso kɔnɔ a kɔrɔ a bɛ maninfin danbe daɲa faso kɔnɔ a bɛ kɛ siganamɔgɔ ye k'i kɛ maa nege bɔlen ye k'i kɛ zon ye k'i kɛ fana ye k'i kɛ kalanbagaci ye k'i bisigi k'i kɛ hali maa fara yɛrɛ ye o tuma chauffeur jamakulu caman mɔgɔ miliyɔn caman de don an bɛ ka kuma ni minnu ka hakilina ye ni minnu kuma ne ye ko ka video in kɛ k'a ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya sa kiiritigɛla ma min ye Amadu Di Balobɔ Gindo ye ale de procureur général ye dɔgɔkun jan tɛmɛlen ka kɛ ni nin kuma banabilenw fɔkan cayalen ye bɔlɔlɔw sanfɛ Sinakomare tun ye bataki kɛ ka ɲɛsin ministre des transports ma ko ka jateminɛ kɛ procureur bɛ se ka chauffeur ka bɔlɔlɔ jateminɛ cogoya min na maa minnu bɛ ka chauffeur buruja ni dalu t'a la o ciw la sera sabula an y'o daluyaw sɔrɔ dɔgɔkun kelen tɛmɛnen kɔfɛ procureur général ye communiqué kɛ k'a yira k'a fɔ ni mɔgɔ minnu n'a ɲɔgɔnna kuma banabilenw fɔ ko ni ale bɛ wele k'e ɲininka i ka n'i ka daluya ye o tuma an b'a ɲini Amadu Di Balobɔ Gindo fɛ procureur général Bubakar Sidiki ka nin jajuru in chauffeur bɛɛ lajɛlen tɔgɔra Mali kɔnɔ Bubakar Sidiki fɔnbaka wele a kana n'a ka daluyaw ye mobili min ni convoi bilara a yɛrɛ y'a fɔ cogoya min n'a ma sɔn ka taa n'a y'i to kɔfɛ a taara taji kɛ cogoya wɛrɛ la komi Bubakar Sidiki bɛ taji kɛ cogoya dɔn a dira mɔgɔ min ma a b'o dɔn a b'a camion numéro dɔn a b'a bɛɛ dɔn donc a ka wele a ka na n'o daluya ye mɔgɔ min y'o baara kuntan kɛ anw na k'a bɔ jamana tɔgɔ tiɲɛ walima k'a b'an tɔgɔ tiɲɛ mobili min y'a kɛ o bɛ dɔn Bubakar Sidiki ka fɔ cogo la olu mɔgɔw ka kiiri k'a bila sariya ka bolo kan an b'a fɔ ka dɔwɛrɛ kɛ ni o tɛ kiiri de ka tigɛ Bubakar Sidiki ka nin kuma mun n'a y'a fɔ an ma jɛn a ye bi an ma jɛn ni a ye sini wa an tɛna kiiri tigɛ an yɛrɛ ye an bɛ kiiri to fanga bolo fanga de ka wuli Bubakar Sidiki wele ka taa ɲininka a dalakan na n'a ka dalilu bɛɛ lajɛlen n'o tɛ a tɛna mɛn bilen chauffeur bɛɛ lajɛlen bɛna jɛn ka funu baara la ka walanw sɛmɛ ka kun kɛ Bubakar Sidiki ka nin kuma banabilen ye walima fo kiiri ka tigɛ waati mun na k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ Sinakomare ka kunnafoni dira a balimakɛ n'a badenkɛ Garan Ala ka jamanaw basigi ayiwa Falaye nin ye Sinakɔrɔ Mali olu ka kumalasela n'o ye Abubakar Kulubali n'an b'a wele ko Garan fɛn tɛ fara nin kan laɲini dɔnna waleya dɔnna kuma yɛrɛ bɛɛ lajɛlen u y'a ɲɛfɔ an bɛ taa Segu tajiko hukumu kɔnɔna na Segu gouverneur n'o o ye commissaire général de police Sulemani Traoré a ye bataki kɛ Falaye ko a b'a ɲini Segukaw fɛ u ka basigi o kɛ u taala nin waati in na waleya minnu bɛ sen na ka kɛ ni tajiko ye Segu n'a marabolo ni a tɛnkudugu n'a bolomada dugu bɛɛ lajɛlen na a ye degun min se dugudenw ma u b'a kalama a ye degun min se sɔrɔkɛbaaw ma u b'a kalama waleya in sa o hukumu kɔnɔna na sa ale bɛ bataki kɛ k'a yira sa k'a fɔ ko fɛn o fɛn bɛ sen na n'o ye gɛlɛya ye bi Segu kan Segu sɔrɔkɛlaw kan Segu baarakɛlaw kan Segu mobilitigiw kan Segu kalansow kan k'a bɛɛ lajɛlen k'olu ŋaniya ɲuman bɛ ka ɲɛsin u bɛɛ lajɛlen ma degun sera maa o maa ma a b'a ɲini u fɛ halisa u ka kɛ muɲuba ni sabaliba ye yaasa baara minnu bɛna na sigi sen kan olu ka se ka kɛ ka ɲɛ minnu kɔni bɛ yen n'olu bɛ ka fɛnw feere n'o ye taji ye feere sɔngɔla sɔngɔ min n'o o man ɲi olu waleyaw na kɔn ka wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛsin o ma min ye commissaire général de brigade Sulemani Traoré ye a ye welewelemada kɛ ka ɲɛsin Segu ka cɛman na musoman bɛɛ lajɛlen ma
u ka fasoden ɲumanya la n'u ka segu ka ya la yaasa waleya minnu bɛna na daminɛ don nataw la u ka se ka kunbɛn cogo min kuma tɛ maa minnu bɛ ka taa fila a bila u ka so ka tila ka n tɛ san sɔngɔ d'a kan u k'u jija olu bɛ se ka dɔn cogo min na k'u kɔ bɔ fiɲɛ na a ko nisɔndiya ye min ye ni ala sɔnna a ma tile 2 in na segu ka taji natɔ don min ye taji min ye n'o kan ka taa segu u k'u jija u fana ka se ka don a donda fɛ wa ni maa ye fɛn ye fɛn min bɛ yen n'o tɛ to sira fɛ u ka o fana bɔ fiɲɛ na yaasa segu bɛ se ka lafiya cogo min o ye guvɛnɛri ale ka bataki ye kunun na sini ko an t'a dɔn kunun ko don an y'a fɔ n ko kulukoro guvɛnɛri ale ye bɛɛ lajɛlen wele fala ye guvɛnɛri ale ka wele kɔfɛ sa min ye kulukoro mɛri ye ko k'a da kulukoro ka cɛ n'a muso denmisɛnnin ni maakɔrɔ bɛɛ lajɛlen tulo kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la kurunbolilaw nakɔtigiw maa minnu bɛ yen ni ɲɔsusu mansinw b'u bolo tigawɔrɔ mansinw ni fɛnw b'u bolo mansin fɛn fɛn b'u bolo boulangeritigiw minnu bɛ yen n'olu bɛ baara kɛ ni taji u yɛrɛ ye menuisier ninnu n'a tɔw bɛɛ lajɛlen fala ye ko bɛɛ ka t'i tɔgɔ sɛbɛn mairie la sini ni ala sɔnna a ma min ye nin kalo in u filila na dɛ ntɛnɛn ye kalo tile 20 ye min ye nin ntɛnɛn n'o ye sa n'o ye sini ye kalo tile 20 k'u ka t'u tɔgɔ sɛbɛn mairie la fala ye n'i bɛ taa i n'i ka baarakɛyɔrɔ n'i ye entreprise tigi ye i n'o sɛbɛn ka taa n'i ye GIE ye i y'o GIE sɛbɛn ka taa n'aw bɛ jɛkulu de la k'aw ye kuruntigiw ye aw ye motɛritigiw ye aw ye boulangeritigiw ye aw n'o sɛbɛn ka taa mansin min b'aw bolo n'o ye aw ka motɛri ye ni gasoil kan ka k'a la a bɛ na n'o fana minɛnw bɛɛ lajɛlen ye ka fara aw yɛrɛ ka carte d'identité kan ani aw bɛ bɔ kin min na o la taji a bɛ yamaruya ka feere aw ma an bɛ se ka nin kɛ bamakɔ yan bamakɔ ta ma nɔgɔn olu ye nin fɛɛrɛ de sɔrɔ dɛ fala ye est-ce que papier b'anw yɛrɛ ka groupe na groupe ninnu caman ye nin na ye dɛ u t'an ka mɔgɔ ninnu wele mobilitigini ninnu bamakɔ k'olu wele maire ko k'a bɛ faamuyalikɛ ɲuman ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ nin ko ninnu na nka kulukoro fana fala ye kulukoro ni fan tɔw tɛ kelen dɛ an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka don armée ale ka kibaruyaw kɔnɔ sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la k'a daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛbɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye ala ye an bɛ taa tumutu wolomasiri tabaw ka daga min bɛ yen o dagatigi o ye colonel Seydou Bassirou Ɲagandu ye ala ye Ɲagandu an b'a fo an bɛ dagatigi bɛɛ fo nin waati in na ka wolomasiri taba fara finitigi bɛɛ lajɛlen cɛsiri ni timinanja wulikajɔ don o don an b'u fo tumutukaw fɛ yen min ye dugukoloko bolofara maa minnu bɛ yen n'olu kan ka taa wulikajɔ kɛ don nataw la yanni olu ka bila ka taa kɛnɛ ka fala ye u ye kalan kɛrɛnkɛrɛnnen k'u kunna sa min bɛ se ka dɔ fara u ka dɔnniya kan a bɛ fɔ min ma sa ko sage tactique ka se ka dɔnniya kuraw ni minɛn kuraw ni baara bolo kura minnu bɛ yen o kalanw bɛɛ lajɛlen o kun cɛra tumutukaw fɛ yen kɛnɛ ka ye sa min ye commandant de zone numéro 5 ye n'o ye secteur dugukoloko ye o colonel Seydou Bassirou Ɲagandu ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan maa min bɛ sa n'o o ye maa ye
n'o bilalen no nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli la sa n'o ye chef d'état-major ka bolofara maa ye o colonel Sheikh Abdulkader Jara ale fana tun bɛ yen wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa fɛn fɛn bɛ Tumutu kɔnɔna na a bɛɛ lajɛlen min ye commandant région fana ye n'o ye armée de l'air ye garde nationale nin bɛɛ lajɛlen ani gendarmerie ni polisi fala ye u bɛɛ lajɛlen tun bɛ Tumutu kan kɔnɔna na nin ɲɛnajɛ ni jaladi kɛnɛ kan kɛnɛ kan ye min ye premier ministre ye dans le division Ablaye Maïga ale yɛrɛ tun bɛ yen sabula a tun bɛ taamana Tumutukaw fɛ yen colonel major médecin Asaba Jalo ale fana tun bɛ ko in kɛnɛ kan ka taa fara ministre min bɛ sɛnɛko kunna n'o ye Daniel Clément Sima ye ale fana tun bɛ ko in kɛnɛ kan yen kuma talen min ye colonel Jara ye a ko nafa min bɛ nin kalan in na o ye ka nin kura de fiyɛ minɛn minnu bɛ yen olu baarakɛcogo ka se ka dɔn i kelen ka se ka baara kɛ n'a ye a n'aw ka jɛ ka baara kɛ bɛn ni kelenya ni ɲɔgɔn faamu kɔnɔna na tuma min na e bɛ ka mugu ci sanfɛ ne k'a dɔn ko ne bɛ dugu ma aw k'olu dɔn ɲɔgɔn fɛ aw ta ka segu n'aw ka ko bɛɛ lajɛlen kɛcogo yaasa aw bɛ se cogo min na ka baara kɛ basigi ni lafiya kɔnɔna na lieutenant Musa Dumbuya min ye kalanden ninnu tɔgɔ la ale fana ye kuma ta a ko k'u filɛ nin ye ka baara min kɛ nin ye ko a ye ko kuraw yira olu la a ye baara taabolo kura yira olu la fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu dir'u ma o bɛna n'a to sa u ka don nataw wulikajɔ kɛlɛdagaw la a bɛna nɔgɔya u bolo Tumutu n'a marabolo n'a Cɛnkudugu n'a Bolomadadugu bɛɛ lajɛlen na jugu bɛ se ka gɔn dɛrɛ cogo min k'a bɔ baara la pewu min ye armée ka nin baara in ye sa a bɛ tali kɛ wolomasiri tabaw ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri n'u ka taabolo kura o hukumu kɔnɔna na n'an b'a fɔ o ma ko dugukolo ko a kɛkun ye sa min ye Tumutu marabolo a bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lakana cogo min maaw n'u bolominɛw olu bɛ se ka lakana cogo min na premier ministre ale kɔni nisɔndiyara kosɛbɛ fala ye sabula baara in a muguci kun ka ca dɛ u ye mugu ci ye n'i kun t'a kɛnɛ kan n'i bɛ Tumutu i kun bɛ sɔn ka bɔ han i b'a fɔ ko nin y'a daminɛlen ko kura o de la tuma o tuma ni ninnu k'u to kalan na ni muguci daminɛna u bɛ communiqué kɛ arajo la k'a fɔ mɔgɔw ye ko olu don quoi yaasa anw n'a ɲɔgɔnnaw kana fɔ k'a bɛ taa kɛ ba ka fala ye n bɛna baro de f'i ye don fɔlɔ min na gɔlɛ cira ne ɲɛna Gawo kan kɔnɔ kogo dɔgɔyara ne ɲɛkɔrɔ o Dj de ko k'a y'a minɛ ko sinon k'a b'a yɛrɛ fa Shana Takiyu n b'a fo yan n t'ale ta lakali walayi kojugu tɛmɛnen baro bi bɔ n'an bɔra Tumutukaw fɛ yen an bɛ taa nin waati in na Bamakɔ yan fala ye Sorasiw ka kalanso min bɛ yen n'a fɔ a ma ko école de guerre du Mali ale kalandenw dongo 5nan o baaraw kɛra dɔgɔkun in kɔnɔna na min ye juma tɛmɛnen ye nin kalo tile 17 a kɛra u yɛrɛ ka amphithéâtre kɔnɔna na Balabugukaw fɛ yen Sɛgile Mɛsi kɔrɔ o kɔnɔna na kalanden 25 in sen u nana ka bɔ jamana caman na baara yɛrɛ ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo sa o ye Baro kɛlɛtigi ye n'o ye général de division Umaru Baro Jara ye Sorasiw ka dagatigi don anw b'ale wele ko Baro kɛlɛtigi kɛlɛkuntigi a selen école de guerre in kɔnɔna na fala ye a ye foli ni tanuni kɛ ka ɲɛsin kalandenw bɛɛ lajɛlen ma maa mafalen fɛn fɛn nana kɛnɛ kan k'u bɛɛ lajɛlen fo ko zen Sorasiw donnen filɛ nin ye kalan min na nin ye n'o ye école de guerre ye a bɛna tali kɛ farafinna Sorasiya yɛrɛ tariku la n'o ye l'histoire militaire africaine ninnu donkan ye o ye fala ye yaasa sa ka se ka kɛnɛ ɲɛnamaya a yɛrɛla sa kalanden bɛɛ lajɛlen na maa 25 wuli k'i jɔ k'i tɔgɔ ni jamu ni ka jala fɔ Burkinakaw b'a la zen Niger b'a la fala ye Tchadi olu maaw b'a la Guinée b'a la Sénégal Cameroun Togo ani Maroc olu bɛɛ lajɛlen nana zen ta la fala ye o b'a yira sa k'a fɔ ko n'o y'a sɔrɔ jɔyɔrɔ 15 tun bɛ Mali bolo dɔ na b'o la ka di olu fana ma ka dɔ di tɔw bɛɛ lajɛlen ma maa 20 bɛ se ka dafa cogo min na kalo 9 kalan nin y'a daminɛlen ye min ye zen ta ye Mali ye dayɛlɛli kɛ farafinnakaw bɛɛ lajɛlen ye kɛrɛnkɛrɛnnenya na ni minnu ka daga bɛ fin minɛn kelen kɔnɔna na yaasa baara ka se ka kɛ école de guerre yɛrɛ ka kalan fɔlɔ sa o taara kɛ ka jɛ ka kɛlɛ kɛ ka se ka se sɔrɔ kuma dakuɲɛ fɔlɔ kalan kɛra o kan maa min y'o kalansen sigi sen kan o ye Nuhu Salifu Mungoro ye a y'a yira sa k'a fɔ ko nafa min b'o la o ye fɛɛrɛ min bɛ sigi kɛlɛbolo kɔnɔna na ni kɛlɛ kɛcogo ni kɛlɛ bɛ se ka se sɔrɔ cogo min na o baaraw de don kalanta in a kɛra kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ye jamana minnu filɛ nin ye sa n'olu ka kalandenw nana fala ye u ka lasigidenw u bɛɛ lajɛlen ka kɛ kɛnɛ kan
yaasa ka se ka ko bɛɛ lajɛlen ɲɛf'u ye kalan min na kɛ cogo min na kalo 9 nata in ale kɔnɔna na n'ala sɔnna ma a kuncɛli o ye san wɛrɛ tɛ de san wɛrɛ a ko bɛɛ lajɛlen bɛ kuncɛ école de guerre kelen na nka ninnu bɛ munumunu dɛ ninnu bɛ taa koyi ni ma colonel jala sɔrɔ i tɛ taa yan koyi nin tɛ anw tɛ nin ye koyi nin anw jalamisɛnnintigiw tɛ nin na école de guerre ale ye jalabatigiw ta ye fala in n'an bɔra yen an bɛ taa Gawo ko nin waati laban in na dugu in tun bɛ ni kana bi fala ye k'a sababuya kɛ basigibaliya ale ni maaw tun kɛlen don k'u mago bɔ u yɛrɛ la wolomasiri tabaw tun tɛ lamɛn dugu in kɔnɔ polisiw tun tɛ lamɛn bɛɛ lajɛlen kun bilalen don yɛrɛ ma min ka di min ye o tun b'o kɛ Gawo ko ka bɔ dugu la dugu min ni bɛɛ lajɛlen tun bɛ ka kiiri tigɛ i yɛrɛ ye kana kɛ dugu ye dugu min lakɔlɔsilen k'o kɛra nin waati laban in na n'i ye Gawo yɛrɛ ta k'a lajɛ marabolo yɛrɛ tɔgɔ o tɔgɔ dalen don dugu min na n'o ye Mali dugu kɔrɔnfɛ dugu bɛɛ la belebeleba ye o de ye Gawo ye waati laban in na a kun yera k'a fɔ sa min ye jɛkulu marafatigiw ye olu yɛrɛ kun kɛra sa ka yɔrɔ in ta k'a k'u ta ye su ni tile u ta kɛlen don jɔnmuso n'a kɔladen n'u ma dɔ paro yan fɛ u bɛ dɔ dasi yan fɛ u bɛ maaw ni kɛnɛ karaba su ni tile u bɛ taa bi bitigiw kan cogo min u bɛ bi maaw sigiyɔrɔ kan o cogoya la o sen tɛ sonyɛni misɛnninw na bitigi kɔnɔnaw la nin bɔ ka diya marafa bɛ u bolo don o don dugu ma jɛ i b'a mɛn ko dɔ sara Gawo dɔ su yera yan fɛ u taara bi dɔ k'a ka so kɔnɔ u ye dɔ ka sanu ma se a la ko bɛɛ lajɛlen tun ɲɛ bɛ nin na fala ye su ni tile wolomasiri tabaw tun bɛ yen kuma tɛ se ka kɛ maa ninnu fɛ sabula a fɔra ko an bɛ accord kɔnɔna na fala ye accord de paix a kun kɛcogo de ye nin ye Gawo ko ye jɛkulu marafatigiw ka to yen min ka d'u ye u ni sago n'u ni dungo u k'a kɛ diɲɛ seleke naani bɛɛ lajɛlen tun bɛ Mali kɔnɔ a bɛɛ kun ɲɛ bɛ u la kɔsa in na sa min ye sɔrɔdasi fanga nalen olu ye yɛlɛma don ko la fala ye Gawo dugu kɔnɔna na u ni Gawokaw bɛnn'a kan aw ka lakana ye anw ka lakana ye anw ka lafiya ye aw ka basigi ye dugudenw sɔnn'o ma wulikajɔw kɛra o hukumu kɔnɔna na sɔrɔdasiw yɛrɛ ye ko don u sɛbɛ ma don o don ni maa min minɛna u bɛ taa n'o ye fala ye i bɛ taa sɛgɛsɛgɛ k'i bolo lajɛ k'i kunkolo lajɛ k'i sen lajɛ n'o y'a sɔrɔ e man ka mugu ci i delila ka mugu ci n'i ma deli ka mugu ci o de nana kɛ sa dɔɔni dɔɔni Gawokaw yɛrɛ y'a ye k'a fɔ ko basigi nana o bɔlen kɔ sa jɛkulu marafatigi fɛn fɛn tun bɛ Gawo dugu kɔnɔ u ko k'u ka marifa bila pewu ka bɔ Gawo dugu yɛrɛ kɔnɔna na pewu mɔbiliw bɛ mɔbili la olu tun b'u sago n'u dungɔ kɛ u bɛ munumunu salo kɛ ni marifa ye maaw dala don o don a fɔra ko k'o dabila tasara ka dabila ko bɛɛ lajɛlen ka to wolomasiri tabaw ni polisiw olu bolo kɛnɛ in kan yan an bɛ Tapa Uri fo ne ale bɛ Kayi polisi directeur régional la ale ye nin baara ɲɛbila in kɛ Gawo kɔnɔna na Gawo bɛ se ka basigi cogo min a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri an ka ladɔn a ye fala ye yaasa basigi ka na min ye finitigilakaw ye u m'a lataa fila la koyi u ko Gawokaw yɛrɛ ma aw ka lakana fɔlɔ ye aw yɛrɛ ye min bɛ bɛn aw ma ni min tɛ bɛn aw ma a b'o dɔn anw kɔni ta ye k'aw bɔ aw ni ɲɔgɔn cɛ ɲuman ni juguman k'o dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na o bɛɛ lajɛlen kɛrɛfɛla fana fala ye a yera k'a fɔ wolomasiri tabaw ni Gawokaw bɛnnen ko la tuma min ye Gawokaw ye tɔnɔ min sɔrɔ a la o ye k'a fɔ kibaruya sanuman u b'olu di cogo min sɔrɔdasiw fana bɛ wuli ka jɔ kɛ o cogoya la maa ɲɛda t'i lajɛ i ka kabila t'i lajɛ i bɔyɔrɔ t'i lajɛ tuguni jama bɛnna min kan o ka boli bɛɛ lajɛlen kan dɔɔni dɔɔni Gawo nana basigi Gawo nana lafiya dɔɔni maaw tun bɛ min mɛn kɔrɔlen o nana dabila marafatigi ka yaala ni marifa ye su ni tile o dabilara bingali misɛnw caman bɔr'o la Gawo dugu yɛrɛ kɔnɔna na min ye taasibila ye ko k'o kɛ maaw ye maa minnu ye wulikajɔ kɛ nin ko in na Gawo gouverneur ka fo Gawo denmisɛnninw ka fo mouvement minnu tun bɛ Gawo kɔnɔna na n'olu ye jɛkulu ye n'olu kun wulila k'u jɔ sa basigi ni lafiya ni Mali bɛ se ka segin cogo min olu denmisɛnninnakaw ka fo kafotigiw ni kabilatigiw musow ni denmisɛnw fala ye Gawokaw bɛɛ lajɛlen k'u yɛrɛ de sɔnna nin waati in kɔni na n'o y'a sɔrɔ Gawo dugu kɔnɔna lafiyalen don ko tiɲɛ ka di Ala ye k'an k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko min ye Gawo ye a lafɛlaw olu kɔni ma lafiya kosɛbɛ fala ye o sababu ye mun ye a yera sa k'a fɔ ko min ye Gawo yɛrɛ fanfɛla la min ye dugumisɛnw ye ani togodaw taasiraw ye yen kɔni halisa baara kan ka kɛ o baara bɛ kɛ cogo di Gawo min kɛra Gawo kɔnɔ o ɲɔgɔnna ka taa sigi o dugu kelen kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na dugudenw yɛrɛ ka sɔn fana siradalabamɔgɔw ka sɔn maaw ka sɔn ka fɔ k'a yira k'a fɔ k'u ka basigi a bɛ bɔ u yɛrɛ la Gawo ye min kɛ Gawo dugu kɔnɔ bi o ka se ka sigi sen kan min ye dugudenw ye o bɛɛ lajɛlen ka se ka lafiya sɔrɔ o la min ye baara tɔ ye a n'ala sɔnna a ma ko min ye sɔrɔdasiw ye
olu yɛrɛ na u fasa fili o la nka baara in a ka se ka sigi sen a ka se ka kɛ ka ɲɛ dugudenw k'u k'a dɔn k'a fɔ ko u ka ko a fanba bɛ u yɛrɛ bolo fala ye o de la sa Gawukaw sera ka baara min kɛ nin waati laban in na ka se ka basigi la na Gawo dugu kɔnɔ a ka d'u ye bi bingali minnu bɛ Gawo sirabaw kan taa ni ka seginw ni ko minnu bɛ yen olu bɛ se ka dɔgɔya cogo min na fɛɛrɛ ɲuman ye min ye sɔrɔdasiw ko sisan sa dugu o dugu bɛ yen u n'a ɲini k'a fɔ Gawo ye min kɛ n'u b'a fɛ u ka kɛ dɔ ka bɔ bingali la sirabaw ni fɛnw kan u fana ka sɔn sabula a dɔ ye min ye fala ye anw ti yɔrɔ min n'a ko a bɛ farati u bɛna a nɔfɛ dɛ n'i y'a ye Gawo ta sera ka sen sɔrɔ Gawo yɛrɛ mɔgɔw de sɔnna fɔlɔ nka fala ye kɔrɔnfɛla problème ye min b'o dɔn ɲɛna woloma o de bɛ kun bɛ mɔgɔw sɛgɛn kosɛbɛ karisaw tɛ se ka minɛ fɛn tɛ se ka f'u ye o de bɔra a la sisan a kɛra n'i y'a kɛ sariya de bɛ yen a dama ka kan bɛɛ lajɛlen ye i bɛ fɛ jamana ka basigi i bɛ to Gawo kɔnɔ o hukumu kɔnɔna na ni fɛn wɛrɛ ko b'e kɔnɔ sa i na t'o ɲɛɲini cogoya wɛrɛ la sabula Gawukaw yɛrɛ de bɛnn'a kan k'a yira k'a fɔ sa ko olu yɛrɛ ka ko a b'u yɛrɛ de bolo olu y'a dɔw bɔra sɛgɛn min kɔnɔna na anw filɛ mun na tile filɛ in na Bamakɔ ya fala ye Gawo tɛmɛna nin bɛɛ la ka ban e filɛ min na nin bɔgabin tajiko dɛsɛ nin fɛn Gawukaw ye nin bɛɛ kɛ i hakili tɛ degun o degun na Gawo ye nin bɛɛ nɛnɛ ka tɛmɛ nka bi u yɛrɛ de y'a ye k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'an ye Gawuka ye taa yɔrɔ wɛrɛ t'an na an sigiyɔrɔ ye yan ne ye an k'an jija an ka bɛn dɛ n'an bɛnna o de da ka di bɛɛ lajɛlen na o la sa ko fɛɛrɛ minnu bɛna sigi sen kan gɛlɛya n'a ta bɛɛ o ye basigi ni lafiya bɛ se ka na fana siraw kan cogo min minɛnw donni n'u bɔliw bɛ se ka nɔgɔya tiɲɛ don Gawo ni Bamakɔ sira n'i y'o minɛ a kuma ka ca nka fɛɛrɛ kan ka sigi sen kan ka se ka ɲɛ sɔrɔ o la Gawukaw y'a ɲini fana k'a fɔ fana ko ka fɛɛrɛ sigi sen kan min ye sɔrɔdasi minnu bɛ yen u ka dɛmɛ kosɛbɛ nin waati in na Gawo n'a lamini bɛɛ lajɛlen na u bɛ fɛ ka baara minnu boloda siraw fana kan olu ka se ka sigi sen kan Ibrahim Kulubali Gawoinfo.com nin ye ale ka fasiri ye fala ye an bɛ t'e fa fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na ka taa Bajalankaw fɛ yen Modibo Sidibe ale ni musow tun bɛ ɲɔgɔn bolo lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la fala ye diɲɛ sirɛgɛ naani togodalamusow tɔgɔla don ani dunkafa sabatili don a ɲɛnɛmayara kunungo bolibanakaw fɛ yen min ye an ka premier ministre kɔrɔ Modibo Sidibe ale n'a nɔfɛmaw caman u taara Bajalan sabanan kɔnɔna na fala ye sigida 6nan na kunungo Lazara selilen kɔfɛ togodalamusow tɔgɔla don ale ni dunkafa sabatili tɔgɔla don o sigira sen kan nin y'a siɲɛ damadɔ ye min ye Modibo Sidibe nin kɛnɛ in a tɛ fɔ a kɔ fiyewu a n'a ka baara bɛɛ lajɛlen a bɛ taa nin kɛnɛ in kan kɛnɛ in yɛrɛ sigira sen kan ka fɔ muso minnu bɛ sigida 3nan kɔnɔna na jɛkulu min bɛ yen n'o ye tɔgɔdalamusow ka tɔn ye sa n'o ye AOP ye ale bolofara min bɛ yen n'o ye Amasa ye olu ni jɛkulu min bɛ yen n'o ye muso minnu sigilen n'o sen kan farafinna tɔgɔ la olu bɛɛ lajɛlen sa wulikajɔ ka se ka kɛ an ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ an yɛrɛ ye o musow bɛɛ lajɛlen tun bɛ ko in kɛnɛ kan Dr Goyita ale de tun ye ko in denfajala tun bɛ ale bolo min ye APCAM ɲɛmaa ye n'o ye Sanusi Buna Sɛnpara Sila ye ale fana tun bɛ a kɛnɛ kan minisiri so min bɛ muso du ani denbaya denw ka hokumu kɔnɔna na ale tun bɛ yen minisiri so min fana bɛ yen n'o bɛ sɛnɛko la o fana ka maa tun bɛ yen marabolo minisiri so n'o ye collectivités ye o tun bɛ yen an yɛrɛ ka maire n'o ye madame Jire Bamariam ale fana tun bɛ kɛnɛ kan ka taa fara kafotigiw ni kabilatigiw bɛɛ lajɛlen kan a bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen sa Modibo Sidibe n'a ka maaw olu fana sera kɛnɛ kan fala ye musow bɛ baara minnu kɛ sigida 7nan kɔnɔna na nakɔ sɛnɛko hukumu kɔnɔna na sɛnɛko hukumu kɔnɔna na sa Modibo Sidibe komi laada don sa o sa a bɛ na
a yirala sa ka fɔ ko min ye anw ka jamana ye dun ka fa bɛ se ka sabati cogoya suguya bɛɛ lajɛlen na fɛɛrɛ minnu sigira sen kan Modibo Sidibe yɛrɛ wulikajɔ min kɛ k'a to gouvernement na n'a bɛ fɔ o ma sa ko loi d'orientation agricole Dr Goyita ale y'i da don o la koyi a ko premier ministre kɔrɔ wa k'a ka fo koyi sabula olu de ye loi d'orientation agricole sigi musaka ka se ka don sɛnɛ ka se ka don ba la min ye baara in ye ko a tɔnɔ yelen no bi a nafa yelen no sɛnɛkɛlaw olu ma o de la sa falenfalenw kɛra cogo cogo baara in taara ka lakurakuraya k'a to sen na sɛnɛko bɛ se ka ta ba la cogo min na an ka jamana kɔnɔ maa wɛrɛw ye kuma ta ye u ko premier ministre kɔrɔ Modibo Sidibe wa k'a ti fɔ maa ye tuguni fala ye baara minnu bolo dara a bolo sɛnɛ bayɛlɛmali ko ta nasira fɛ sɛnɛko ta nasira fɛ ale ni dunkafa bɛ se ka sabati cogo min na an ka farafinna yan kɛrɛnkɛrɛnnenya Mali yɛrɛ ka kɛ farafinna jiginɛ ye o baaraw sigira sen kan a fɛ yɔrɔ jan ta ni yɔrɔ surun ta Mali yɛrɛ bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ cogo min o baaraw kɛra min ye premier ministre ye a yɛrɛ ko k'a dangalenen don a kan koyi a dalen don a la ko Ala ka maa fa ko Mali bɛ se ka farafinna balo baara minnu sigira sen kan n'olu sera ka ɲɛ sɔrɔ fangaw k'u ɲɛ don u la k'olu bɛɛ lajɛlen sigi sen kan Modibo ko fana ko ni Ala sɔnna a ma muso minnu bɛ ka nin baara ninnu kɛ fala ye a b'u senkɔrɔma don dɔ bi a b'u senkɔrɔma don dɔ sini sabula siniɲɛsigi anw ka jamana ta a tɛ taa dun ka fa ale ni sɛnɛ ni jɛgɛmɔ kɔ Modibo Sidibe ko sa ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la sigida sabanan musow k'a ka dɛmɛ b'u ye bi a b'u ye sini min ye baara minnu kɛlen filɛ n'u bolo nin ye u ka dɔ fara cɛsiri ni timinandiya kan waati n'a gɛlɛya bɛɛ u k'u cɛsiri k'u jija sabula min ye Mali ye sini bɛ a ye Modibo Sidibe ale ka fɔla fala ye n'an bɔra ye an bɛ taa kɛnɛya minisiriso kɔnɔ Asa Bajalo a ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko nin waati laban in na fala ye min ye jabalajuguw ye bɔlɔlɔ sanfɛla la sa olu kɛlen don ka colonel major Asa Bajalo ale bugunatigɛ ta sa k'o kɛ ka Facebook sɛbɛnw sigi sen kan Asa Bajalo ko k'a t'u dɔn bi a t'u dɔn sini maa minnu bɛ ka waleya kɛ ko jamanadenw kana tugu kɔ bi u kana tugu kɔ sini minisiri ko sa k'a bɛ min fɔ ale yɛrɛ Asa Bajalo compte Facebook t'a bolo bi a t'a bolo sini min ye compte t'a bolo min ye a yɛrɛ tɔgɔlata ye kɛrɛnkɛrɛnnen fana tɛ a yɛrɛ bolo baara minnu bɛ k'a ka minisiriso kɔnɔna na olu baarakɛlaw bɛ yen a ko fana k'a b'a ɲini bɛɛ fɛ maa o maa ne e kɔni maa y'i wele k'a fɔ ko ale ka cidenw don ko ka taa bɔlɔlɔ sira kan ko ka wari di ko ka maa dɛmɛ k'o tɛ ale ye bi o t'ale ye sini maa minnu bɛ o baara la ale ka minisiriso la o ti tɛmɛ bɔlɔlɔ sira fɛ maa kɛrɛnkɛrɛnnenw t'o baara kɛ bɔlɔlɔ kan wa bɔlɔlɔ ko t'o la o maaw dɔnnen don o bugunatigɛw dɔnnen ɲɔgɔn dɛmɛ ni kɛrɛfɛdɛn kalo in kɔnɔna fala ye ko maa caman kɛlen don k'ale tɔgɔ ta k'a fɔ ko u bɛ dɛmɛw di walima u bɛna dɛmɛw minɛ k'a di maaw ma ko maa si kana tugu kɔ sabula gouvernement taw olu baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen dɔnnen don kɛnyɛrɛye tigilamaw maaw ni minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ k'a bɛɛ lajɛlen dɔnnen olu ka dɛmɛ foyi a tɛ tɛmɛ bɔlɔlɔ sira fɛ wa maa si kana dɔrɔmɛ kelen wo sɔgɔlen ni maa ma k'o y'ale ka cidenw ye a ka cidenw tɛ bi a ka cidenw tɛ sini nka a y'a ɲini fana kiiri tigilamaw fɛ fala ye u k'a dɛmɛ nin ko in na koyi cybercriminalité maaw k'u ka wuli k'u jɔ yaasa maa minnu bɛ ka nin waleya in kɛ dan bɛ se ka sigi a la cogo min na sabula u bɛ se ka maaw ŋalamuti ka musakabaw minɛ u la k'a fɔ ko ale don k'a sɔrɔ ale tɛ a ko a tɛ bi a tɛ sini bɛɛ lajɛlen k'i hakili to o la fala ye ko an bɛɛ ka jɛ ka dugawu kɛ an bɛɛ ka jɛ ka bato kɛ an ka jamana kɔnɔ min ye silamɛ diinɛ maaw ye o conseil islamique ale y'a ɲini alimamiw bɛɛ lajɛlen fɛ dugawu dɔ bɛ yen u b'a fɔ ma ko kununtu kununtu in bɛ kɛ cogo di a nana cogo di a bɛ se ka ɲɛdɔn cogo di min ye El Hadji Umaru Sumare ni ale alimamiba ye an ka jamana kɔnɔna na yan sigida filanan kɔnɔna na ale ye ɲɛfɔli kɛ an ye kununtu la a bɛ se ka kɛ wagati minnu na a n'a bɛ ɲɛ wagati minnu na nafa min bɛ a la an ka jɛ an ka El Hadji Umaru Sumare misiri alimami bɛ nɛgɛkɔrɔ an k'a lamɛn. Kununtu ye mun ye kununtu ye dugawu kɛrɛnkɛrɛnlen de ye bon n'a bɛ kalan seli la yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnlen la bon a yɔrɔ fɔlɔ-fɔlɔ yɛrɛ ye mun ye o ye witiri ye c'est-à-dire en général surtout sunkalo la ni shafo ni witiri kɔfɛ witiri jɔko kelen laban mun n'o bɛ kɛ ni alimami y'a kunbɛrɛkurun minɛ n'a wulila k'i jɔ bon a bɛ dugawu jan mun kalan ni hadamadenw bɛ amina minɛ a kɔfɛ bon kununtu bɛ se ka kɛ sunkalo la bon kununtu bɛ se ka kɛ fana ni ayiwa kɔnɔnafili ko sera silamɛw ma kɔnɔnafili ko sera silamɛw ma bon a bɛ bɛn bon hadamadenw ayiwa u ka ayiwa kununtu
kala la bon misaliya la i n'a fɔ kɛlɛ mana se silamɛw ma ayiwa bana jugu dɔ ka na sa mɔgɔ tɛ ɲɛdɔn fɛn mun na tɔɲɔli barika mana bonya c'est-à-dire hadamadenw bɛ difficulté sɔrɔ ni fɛn o fɛn ye sira ye bon n'o binna silamɛw kan bon a bɛ ɲini bon kunutu ka kalan ala kira kisi ni nɛɛma b'a ma a ye kalo kelen kɛ a bɛ ka kunutu kalan kabila dɔw la kabila minnu n'a y'a sɔrɔ u ye silamɛw tɔɲɔ kabila dɔw kan minnu ye silamɛw tɔɲɔ bon a ɲininen don ni alimami b'a kɛ a k'a bolo fila kɔrɔta bon alimami bɛ dugawu kɛ alimami kɔmɔgɔw olu bɛ dugawu minɛ a kɔfɛ bon kunutu bɛ kɛ waati jumɛn na c'est-à-dire jɔ ko laban ni alimami y'a kunbirikuru minɛ n'a wulila k'i jɔ donc a bɛ sɔrɔ ka kunutu kalan o tuma bon kunutu in dɔwɛrɛ tɛ dugawu de don n'a y'a sɔrɔ ayiwa alimami ka kan ka a kalan ayiwa surtout sunkalo witiri kɔfɛ bon ou bien ni kasara dɔ nana i n'a fɔ jamana kɔnɔ sa gɛlɛya ka na a kɛra bana jugu ye o a kɛra ko wɛrɛ kɛ yɔrɔ min n'a kɛlen don ka silamɛw kɔnɔla fili o la kunutu bɛ kalan o la bon a sababu tɛ dɔwɛrɛ hadamadenw ka u yɛrɛ majigin Alahu Taala ye ka dugawu kɛ gɛlɛya tuma la i n'a fɔ ala kira kisi ni nɛɛma b'a ma ni gɛlɛya dɔw tun nana bon a tun b'a ɲini silamɛw fɛ u ka kunutu kalan bon kunutu bɛ kalan walasa ka hadamaden ka ayiwa dɛsɛ yira Alahu Taala la bon ka dɛsɛ yira Alahu Taala la k'a fɔ ale tɛ foyi ye fo n'a kɛra jɔnni ye bon k'a ɲini Alahu Taala fɛ fana ni kɛlɛ nana jamana kɔnɔ ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ ayiwa a bɛ bɛn silamɛw ayiwa u ka dugawu kɛ walasa Alahu Taala bɛ se k'u se jugu la cogo min ou bien balawu ko mana na jamana kɔnɔ bon ou bien mɔgɔw ka sɔrɔ jamana kɔnɔ minnu kelen don ala kotabagaw ye ala bɛ se k'olu kana cogo min bon ka ayiwa ala ɲɛ siranya ayiwa ka u bange ayiwa k'a fɔ hadamaden tɛ foyi ye fo n'a kɛra ala ka jɔnni ye donc kunutu tɛ dɔwɛrɛ ye en bref duwawu de don n'a kan ka kɛ witiri kɔfɛla la n'a kalanna witiri kɔfɛ bon ayiwa walasa ka a ɲini Alahu Taala fɛ gɛlɛya mun n'a bɛ silamɛw kan bon a kɛra kɛlɛ ye sa o a kɛra bana ye sa o a kɛra tɔɲɔli ye o donc a bɛ bɛn o tuma ayiwa silamɛw k'a kɛ ayiwa seliw kɔfɛ mais kɛrɛnkɛrɛnnenya la witiri kɔfɛ a bɛ kalan olu de la bon an bɛ Alahu Taala deli ala ka an ni sababa bɛn o dɔw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ a kɛrɛnkɛrɛnnen tɛ ayiwa sunkalo dɔrɔn na san kuru kɛrɛ bɛɛ lajɛlen ni ayiwa sababu nana dɔrɔn a bɛ bɛn silamɛw ka ayiwa kunutu kalan walasa ka Alahu Taala deli gɛlɛya mun bɛ ayiwa jamana kɔnɔdenw kan ou bien n'a bɛ sigida la ou bien n'a bɛ jamakulu kan kunutu bɛ kalan o kama donc o dɔwɛrɛ tɛ hadamaden k'i majigin Alahu Taala ye k'a ɲini Alahu Taala fɛ a k'i dɛmɛ ani balawu mana na ani ka hadamaden dɔw n'a sɔrɔ u kɛlen don ka maaw tɔɲɔ olu ka tɔɔrɔ bɛ se ka bɔ mɔgɔw kan cogo min i n'a fɔ ala kira kisi ni nɛɛma b'a ma a y'a kɛ cogo min a ye kalo kelen kɛ a bɛ ka kunutu kalan walasa ka se ka maa dɔw ka tɔɔrɔ wuli ka bɔ silamɛw kan an bɛ Alahu Taala deli ala ka ni sababa bɛn donc a ɲinina en tant que silamɛ jamana en tant que silamɛw parce que an bɛ ka tɛmɛ gɛlɛya minnu kan sisan bon il est temps an dama ka se Alahu Taala la ka d'a kan ko dɔw bɛ yen fɛn o fɛn bɛ se k'o wuli o ye duwawu ye a fɔra k'a fɔ mumini ka kɛlɛkɛfɛn fɔlɔ dugukolo sanfɛ o ye duwawu de ye an bɛ Alahu Taala deli kunutu minnu bɛna kɛ nin waati ninnu na ala k'a bɛɛ kɛ an ka gɛlɛya wuli sababu ye o se ka Alahu Taala ye ala ka ni sababa bɛn wa sallallahu ala Muhammad. Ayiwa Falaye an bɛ Elhaj Imam Umaru Sumare fo a ka nin laseli ninnu na faamuyako ɲuman ala k'a da ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ma nin bɛ dan sigi an ka wulada in na kibaruya la kibaruya min dira e yɛrɛ fɛ yaasa bɛɛ bɛ se k'a ye bɔlɔlɔ sanfɛ cogo min ani ne
ni ala sɔnna sini sɔgɔma an na ɲɔgɔn sɔgɔya nɛgɛ kaɲɛ 9 ka dugawu kɛ sa ala ka fajiri k'an bɛɛ lajɛlen garisigɛ ala ka su hɛrɛ di an bɛɛ lajɛlen ma a k'an bɛn sini ni ala sɔnna. Complexe scolaire Mamadou Kamara niso kologiria bi bɔ a supasuma ɲuman na denmisɛn ka kalan ɲuman o bɛ sɔrɔ jardin ani duguma kalanso ɲuman de la. Complexe scolaire Mamadou Kamara b'aw ka denmisɛnw naani k'u ladon mara ni kalan cogoya ɲuman k'u kun yɔrɔ lakananen ani yɔrɔ mun dabɔlen don a kama. Denmisɛn buruburu ka kalanso jardin d'enfant fo ka taa se duguma kalanso fɔnamatali wa fɛn mun bɛ complexe Mamadou Kamara la mun tɛ fan tɔw la. N'aw y'a ka denmisɛn saba tɔgɔ sɛbɛn kalanso in na dɔ bɛ bɔ musaka la aw ye. Tɔgɔ sɛbɛnw daminɛna kabi septembre kalo tile 10 wa tɔgɔ sɛbɛn wari bɛɛ lajɛlen ye fufalaki. Jardin kalo sara ye 2000, primaire ta ye 3000. Complexe scolaire Mamadou Kamara dagalen filɛ Banagabugu Cour suprême masurunya la. A y'u wele nɛgɛjuru sira fɛ joona 76 59 36 95 walima 66 49 58 01. A ye wuli joona ka s'u ma baw waati sera ka ban.